Ala kaba dun ye ŋ segin baninkolo dun Kɔnɔw ka se kan. A saburama segin waso daga duntuya Denw ka se kan. A kolankomali kodɔsa ye siribi muso kɔnɔ. Foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donso kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo aw sigiyɔrɔw la ni waati in na. Minnu b'a la ni ka lamɛn yɔrɔ jan fara yɔrɔ surun kan, badabada, foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma, ko aw ni ko aw dansɔgɔ. Nin ye aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a waati, n'an ko ale ma ko dankun kɛnɛ, min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ, gingelen fi sinbo sɛgɛ ni kankuru maɲumanbaliw, olu ye an ka tɛgɛla jelimaw kan fɔ kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna. An ka manden kɔrɔma lafasaba fɛn fɛn bɛ, somaw, dumaw, wɛnbaw, jinɛtigiw, fo ka taa se an ka muruden kalatigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, dɔnni dugu bɛ fɛn fɛn bɛ, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. Nin ye aw ka jɛmukan sanuma ale waati selen, dankun kɛnɛ, min bɛ lase aw ma Buguni arajo Arc-en-Ciel ale fɛ. Aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama, ne de bɛ kɛ ani ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya sibiridonyaw fɛ, nɛgɛ kanɲɛ 19 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 20 ale la, keridonyaw fɛ, n'o ye dimanche-donyaw ye, nɛgɛ kanɲɛ 13 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 14 na. K'a k'a fɔ nin ye bi jɛmukan ale ye cogolen ye, an nisɔndiyalenba ka sababuya kɛ k'a k'a fɔ seliw surunyana. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o bɛ di k'a k'a fɔ dunan taba dugulen, an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo, foroba cakɛba ni kɛnyɛrɛye cakɛbaw fɛn fɛn ni olu bɛ Buguni a n'a nɔkanduguw la, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ni waati in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ kɛnɛ kan. Jɛ ka baara ye damu ye. Aba Jakite, musow ka aba, arajo Arc-en-Ciel directeur, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa sa Sinakurunikaw ka danni sanji, ni waati in n'a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se arajo Arc-en-Ciel lajɛlen ma. Aw ni ko aw dansɔgɔ, aw ni taa ani si kosɛbɛ. Abulayi Tarawele, Yɔrɔ Sidibe, Madu Sangare, Baya den pinipini, ka taa se karamɔgɔ Seguba Tarawele, Tumani Kɔnɛ, ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka dumanw b'an bolo, ka taa se karamɔgɔ Bamala Satigi ale ma. Ni waati ma taa an tigɛ ma, an bɛ jɛ k'a sira di Muntugula Abulayi, Abulayi Tarawele. A ye min fɔ ba dugu mamiri sita mamiri ale ɲɛna, an ka diɲɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko aw dansɔgɔ, ni taw ni si lajɛlen. Fɔlen mamari ye sita mamari kun ko sisi Mayiga mun bɛ ye nin fɔlen bɛ ma ye ko soma somakɛ ma ye fɛnjuguba ye sita mamari fo n ye nkabile fo n ye nkabile farabana kɛ sago jalo fo n ye nin fɔli bɛ ma ye ko Buguni janjo la Buguni kɛla garimu jɛgɛtɛ barika k'i ma juru gami teriya dɔ papisi teriya dɔ papisi ni wale jo i la don min na min de Burama barika Burama daɲɔgɔn barika ne kɛɲɛ tora ma ye laminiya di bɛ jogo ye yan dɛkɔrɔ fɔ ne ye ko ma dama ni wula laminiya di bɛ jinɛ y'i fɛ mamari ko mɔkɛ jinɛ y'i fɛ mamari ye jinɛ y'i fɛ nkabile mɔmuso jinɛ ye nkabile n bolo nin fɔli ba ye lomi nin fɔli ba ye malo susi Mayiga nin fɔli ba ye ko jinɛ di fɛ ba ne basira ne basira n basira sira lale Mayiga kan ka jigi la di sira na dubabu min kɛ Mayiga a na mɔgɔnya dubabu min kɛ Mayiga a na hɔrɔnya dubabu min kɛ Mayiga ma dɔ susi Mayiga barika ka lu jɔlen di ne ma Musabugu susi Mayiga fo n ko bonya barika da ye kuntigiya bila mɔgɔlu fɔlen teri ye k'i ma dɔn larabi bile larabi bile larabi lade larabi sumalen kunjanakɛla mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ lalen bolo ne ka ɲɛ larabi ma mɔgɔ ka bali ka mɔbili lajuru bulo ye ala k'i ka saya kɛ lafiya i ma lɔnnitigi man ca. K'i ma kɔni ka mɛn kɔnɔra sedu samaru tɛmɛli ni fɔlen fa jalo ye k'i ma dunu mɛ sege jalo kotigiya bulon mɔgɔ i barika n ko jinɛ min y'i fɛ ye waramasa waramasa k'i ma kɔni ka mɛn ne ka ɲɛ jigi ya ma k'i ma da jigi ka fisa o don kelen fa ye badugu mamari i jɔndɔ ma i ga la i jɔndɔ dusu ma i ga la ala ka jigi kɛ ɲɔgɔn ye ne wale tɛnɛ ma bugu la dubakɛ la kɔjugu kɔjugu baro dalen na ne wale lon min na ka fara gayila isa isa baro dalen na ka fara ni fɔlen jɔn ye baga fako baga gayila fako fakɔli baro dalen na ne wale lon min na lon min wɛrɛsɛbugu la manakala abulayi baro dalen na fana ko solomani da ɲɔgɔn ko solomani da ɲɔgɔn jituruma kɔni ka mɛn bolo kan ka barika da sijotigi ye ka barika n ka barika sɔn duman na ɲɛna bɛɛ tɛ jigi ye bɛɛ tɛ danɲɛmɔgɔ ye sɔn duman tigi man ca barika ne ye n k'i ya barika mɔgɔya kuma la mɔlu mundukola kɛlɛ mɔsɔnba barika mundukola ko babu min ɲininka babu le bɔlu babu babu majuru kama ko babu dugure babu dugure n k'i ya barika jigi yala ɲɛ madu dumɛ ya barika ne k'i ya barika mangara ɲɛnama la ɲɛ kirakɛla mamadu n k'i ya barika bonya la dɛ k'i man kɔni ka ni fɔli bɛ ma ye mamari min ɲini an ka seta mamari ne ka ɲɛ dɔrɔn ma yɔrɔ la bari bari baro dalen jiriba bulon la yɔrɔ la bari bari baro dalen na yɔrɔ la kala bari nkɛso tɛ jɛnjɔ mariya ɛ wɛnjeli ma nɛnɛ kɔrɔ tigi tɛ wo ne wale semana lomi semana gala cɛkura barika semana ne wale jɛgɛ kɔrɔkɔ o jɛgɛ kɔrɔ bile lomi kola gɛlɛ bocɛ masumana kola mamuru kalabankɛ la karimu wele k'i ma dunu ka segu sala ka tɔndenw barikada o teriya tɔ mɔgɔ i barikada ka gurubu lagare bulon barikada ka gurubu abila i barikada mutugula mutugula abila yen k'i ma kɔni ka mɛn ka barika fa fatumata ye ka barika ne makɔrɔba ye somaden yɛrɛ lagare k'i ma dunu ka mɔnugula mariya ko dunu jugu bɛ fɔ jɔn ye sita mamari ye k'i ma kɔni ka mɛn sita mamari le ye k'i ma dunu ka mɛn sita mamari ye k'i ma dunu ka mɛn sayasira sayasira ye kɔma ye sayasira ye kɔma duman ye wɛmɛ Eh oui, Dibi, Mongolomba. Suluku, kabako. Ne bale ne gazi lonola wɛnjeli kolɔni tigiw bɛ min na mamari min ɲini ka dakuruɲɛ kelen bɛ la ka mayiga kalifi ma ye ka mayiga kalifi ma ye ka susi mayiga kalifi ma yanni lahara cɛ mɔgɔ jugu kana aw bila ɲɔgɔn na fo bagajugu kana aw bila ɲɔgɔn na ye badugu mamari k'i k'i jɔ n'o foronto la ne ka ɲɛ tɔrɔ ma ye sayasira ya sayasira Dibi, Mongolomba. mama tumani wele wasola neriw bɛ min Kabaya fiɲɛ birila dugukolo la kabaya kabaya kayila fa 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 i man kɔni kabaya kayila fa i ma duru kɛmɛ duuru maa jinɛ min fɛ wasolo ka barikamba ye ne ka ɲɛ dɔrɔn ma mɔgɔ la kelen man ni jugula ma susi ma i kan ka barika jiriba bulon ye segu bɛ la lasana ka ne baro diyalen na muridi la sabani lasana kan ne ko buni galan tɔmini wulenlale farajɛle kɛla jinɛ musaba bilen mɔlɔ dugu fana ma kɔni kan bɛ bolo aruna barika ne aruna kiki ma juru kan bolo Dansɔgɔ. Ko dunanjugu bɛ fɔ jɔn ye lamaliya de bi jugu ye sala ne ka ɲɛ toro ma ye ma ba kɔsɔma da fɛ jɛ k'i ya barika jiri fɔ bulon ye lon bɛɛ la ye mɛɲamugukɛla sekumaru k'i ma dunu sekumaru Kabako. samakɛden la sekumaru i ma dunu Nɛgɛ kɛrɛfɛ bi wulada in na foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnen putukɔrɔ ka da an ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nin soma dumanba in kɔrɔ bi an b'an ka donsoba n'a den nɛgɛ kɛrɛfɛ somaba n'a den walitigi ma ca an ka dɔnni dungew fɛn fɛn bɛ yen foli ni tanto ni waleɲumandɔn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a d'olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma jɛmukan tɔgɔ de ye ko dankun kɛnɛ ka bɔ Buguni radio Arc-en-Ciel ale yɔrɔ aw denkɛ n'aw balimakɛ de bɛ yan bi ni k'aw baro Bakari Sangare namana faama i n'a fɔ kɔrɔlen ko fana an ka lagare kɔnɔ man kan mɔdugu la nin tun ye Muntugula Abulayi Tarawele yɔrɔ ka lagare bulon ka nɔrɔ bila ye bi wulada in na ni k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na ka dɔn k'a fɔ an ka kodɔnkoma tigi tigiw sandɔnkoma tigi ni kalodɔnkoma tigiw ni k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na ne b'a fɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ko aw dansɔgɔ aw ni ta ani sisi an bɛ foli di an ka donsobaw fɛn fɛn bɛ yen nin waati in na minnu tulo b'an kana minnu tulo t'an kana an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Meri Moribo Simaga Meri Moribo Jan an b'a sɔrɔ ni ka fo nin waati in na ka foli di Saka Jakite Sato ale ma foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ di filabulakaw ka mɛnkɔrɔ Jakite ale ma dankɔrɔba ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ makɔnɔkaw ka samafaga Adama Adama Kulubali ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ jɛ ka sira di Yɔrɔ Sidibe Saranyɔrɔ a ye min fɔ Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele sogo sajiri ale y'an ka jɛ ni k'aw lamɛn bi wulada in na ni ka aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na nɛgɛ kɛrɛfɛ donsoya kuma man ca sogolo bolilen solu sogolo bolilen bolikan dansɔgɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ nɛgɛba fo filaba b'a ka kalandenw ye dankɔrɔba in an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bi wulada in na ni ka anw ka manden donsow fɛn fɛn bɛ yen fɛn fɛn min aw bɛ ka donsoya kɛ a kɔrɔma nɛgɛ kɛrɛfɛ ka donsoya k'a tɛnɛ la ni ka tila k'a k'a kalikan na ka sogo faga faga cogo la an b'o donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fɔ minnu ye donsoya kalan ni k'a ɲɛdɔn nɛgɛ kɛrɛfɛ ni ka donsoya taasira kɔrɔma minnu bɛ yen nɛgɛ kɛrɛfɛ ni ka olu bato an b'o donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fɔ donso minnu ko ko telenya ni tiɲɛ kɔni kabako kɔnɔ la sedu seginna nɛgɛ kɛrɛfɛ y'a dɔn donso bolo dɔw bɛ yen sisan an bɛ se ka olu wele ko boucher kɔni olu ye boucherw de ye. Donso ɲini Sabula murujan b'olu bolo sogo kan. Nka an bɛ donso nin bɛɛ fo sa, nin bɛɛ lajɛlen ni foli ka kan. N'o tɛ sogo nin fagali fana gɛlɛya dɔɔnin fana b'a la. Ne m'a fɔ ye n ko maa fa tɛ se k'i kɛ donso ye, i ba tɛ se k'i kɛ donso ye, wa i kanubaa yɛrɛ fana tɛ se ni k'i fana kɛ donso ye. Donsoya in gɛlɛma kojugu, donsoya in ka jugu kojugu. Ko donso sogo la ne bɛ ɲininka tangwa sogo sogo lɔgɔ bɛ na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bi su in na, an bɛ ka donsokɛ ni ɲɔgɔnre ko dɔ de kama. Ne m'a fɔ ye, nɛgɛ kɛrɛfɛ n'an y'an taara fɛn min na, an taara n'an ka jugu dɛ. E a b'an hakili jigin an karamɔgɔkɛ dɔ la Yanfolilakaw fɛ yen ko Fasankoma. Fasankoma, an b'an fasa koma, i y'a Samake, an k'an fasa koma walasa an yɛrɛ fana ka se ka ko ɲumanw caman sɔrɔ. Dansɔgɔ. Wele de bɛ yaala. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ ka fɛn dɔ ɲini Umaru Nɛgɛba fɛ o. Wari tɛ, sanu tɛ, jaman tɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an mago bɛ fɛn dɔ la Umaru Nɛgɛba bolo. Min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ animateur ye fɔlɔ. Ne mago de b'o la seli in na quoi. E k'i tulo kɛrɛbɔ sigi bani, n bɛna tila k'a f'i ye sisan. A wale dɛgɛmuso min a kɔnɔ bili ko nɔnɔ di kɔɲɔmuso ma tɛ ala kalalen donso di tɛ nka banjugu to so la la saya n'o ji ma sɔrɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni banjuguba taara dagbɛmuso minɛ ni k'o biri ka don nɔnɔ d'a furumuso ma so. E Umaru Nɛgɛba, mun b'e bali ka minankɛ minɛ ka n'o di ne ma ne k'o kɛ seli lahiya ye? Donsokɛ tɛ kelen ye. Walima ka waranikala minɛ ka na di ne ma ne k'o kɛ seli lahiya ye. Matigi fana ni donso tɛ kelen ye. Sogo fagala fana ni donso tɛ kelen ye. Donso ye mɔgɔ sugu lɔn dɛ. Donso kɔni fa ko sogo ko de ye wari ko tɛ. Umaru Nɛgɛba, n'o tɛ ni wariko ko don. Ko tɛ ɲɛ mankaranɔ faga ko tɛ ɲɛ. Umaru Nɛgɛba, n'an tajula ni wariko ko don. Ko tɛ ɲɛ kɔnkɔrɔ faga. An bɛ Bugunikaw ka Siribe Burama deli walima Kɔlɔbɛ Kulubali Sumaden ni Kɔkɔden. Faga ko tɛ ɲɛ. N'an ye Sabani Sinɛ wele sisan u b'an sɔn nafolo la. Ma waraba sogo. Nka fura de ko ka donsokɛ wele donsoya la kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n'an ye Sabani Sinɛ wele sisan u b'an sɔn nafolo la. Walima n'an ye Bugunikaw ka Kɔlɔbɛ Kulubali wele sisan u b'an sɔn nafolo la. Walima n'an ye Moribo ni Zumana Elhaji Soliba Fɔnba Gamaden ɲɔgɔn ye balo n'an y'olu wele sisan olu b'an sɔn nafolo la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ou bien n'an ye wele bila i k'a dɔn k'a fɔ Yɔrɔ Sidibe denkɛ Sunkalo Sidibe ale ma foronto bila nɛgɛ kɛrɛfɛ ale b'an sɔn nafolo la. Nka ne de ko n ko n bɛ donsokɛ deli donsosogo la. Umaru Nɛgɛba, munna i tɛ se ka ne sɔn dagbɛ tura la? An ka kana kɛ dagbɛ tura ye sa. Umaru Nɛgɛba, munna i tɛ se ka ne sɔn minankɛ la, minankɛ ɲɛnama kɔni, walima waranikala cɛman ɲɛnama, munna i tɛ se k'a di ne ma ne k'a kɛ seli lahiya ye wa? E t'o kɛ i ka o fana don ni animateur tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O ka bon ni sanu ye, o ka bon ni mobili ye. Aa kabako! Ko mɔgɔ bɛ lɔ tiɲɛli. Ni a y'a sɔrɔ i ka sogo minɛ suya la ni tiɲɛ don dɛ. Donso mana binkɛ min na sigi ko tɛmɛ dɔ. N'a y'a sɔrɔ i ye nawulen tɛ jula ye ni tiɲɛ don dɛ Umaru Nɛgɛba Tarawele. K'ale tɛ faga bin jeni geni dɔn. A n'o tɛ n mago b'o de la o. N'i dɛsɛra n bɛ taa Kulukorokaw ka maa cɛn ta deli bi su in na kɔni. Walima n bɛ taa Burukinakaw fɛ Worodara kɔni Saka Tarawele bɛ yen ni n y'o wele sisan ko n mago bɛ sinsin ɲɛnama la n ko k'aw kɛ n ka seli lahiya ye walahi a bɛ n sɔrɔ Buguni yan walima n tɛ taa Buruju ka adamadennin deli e m'a ye Bɔribugukaw ka morikɛ tulo donnen min filɛ nin na nin ye tan a bɛ sɔn ka kɛ kabako ye o Umaru Nɛgɛba walima i bɛna se ka kalikan kɔrɔbɔ i t'o kɛ n fana ka n waso diɲɛ na sa a n'o tɛ ne fana tɔgɔ ye ko diɲɛ lamini animateur ye kabako I bara don mana don kɔnɔ i n'a da bɛ faga fɔ Nɛgɛba n tɛ saga fɛ n tɛ bankɔrɔnin fɛ wa n yɛrɛ fana tɛ misi ntura fɛ n mago bɛ minankɛ la kɔni a ɲɛnama kɔni ka kɛ n ka seli lahiya ye kɔni a bɛna kɛ wa wɔlɔba duguma lɔmaba dakɛ faga ko man tɛ nsabanbulu Adama Futigi Jara bɛɛ faga ko min bɛ cogo di ntɛrɛnɛbulu maba dakɛ tɛra seli tɔ ye tile damadɔ dɔrɔn ye ɔ n'a y'a kɔni k'a bɛ fɔ bɔ wa n'a yɛrɛ fana m'a kɛ fana ɔ a kuma tɛna fɔ bilen nka musolani tɛ kɛ donso de la jalakiri tɛ mabɔla soda la n'o tɛ donso man ca mugu ciba de ka ca donsokɛ tɛ bɛɛ ye sogo fagabaga de ka ca n'o tɛ donsokɛ tɛ bɛɛ ye dɔ wɛrɛ de minɛn wara kɔ minnu de bila minɛn fagala fɔlɔ maniba est ce que ne tɛ Yɔrɔ Sidibe wele wa Umaru Nɛgɛba sira yɔrɔ kɔni tɛ minɛn muso la sira den kisi kɔnɔ kelen ko kako a tolo ka bon o fɛn bɛɛ tolo de Umaru Nɛgɛba dansɔgɔ Maa fiɲɛ tɛ warakala sogo kɔ jakuma n'o mara ko man tɛ warakala mara ko man tɛ n sawa kabako ni min ye nkɔni fɔlɔ Umaru Nɛgɛba ne ka warakala den wɔɔrɔ mara karo naani kɔnɔ a bɛ sigi ko sogo banna sogo tɛ banna Dansɔgɔ. Ah, n'o tɛ i y'a Samakɛ, n'a ko k'a bɛna n'a minankɛ ye, a kana se ma n'a jelima ye. Juru don a kana k'a minɛ i n'a fɔ sagajigi b'a nɔfɛ, kana di namara faama ma. N'o kɔni kɛra kɔni, a n'a fɔ n'a dɛsɛra, an bɛ farabanakaw ka Musafu Jalo wele Putini kɔni, min ye somaya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o la, ka donsoya kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ o la. Ne hakili kana kɛ banamori ye. Ala tɛ dɛsɛ ko la. Ah, nɛgɛba juru ɲuman ye. Sumaya juru kan nɔ. Saya bara kɛ fɛn dɔ la, warabasatigi t'i la. Umaru Nɛgɛba, walima bi wulada in na, n bɛ taa filabilakaw ka mɛnkɔrɔ labɔ. Ah, n ka kɔrɔ ka na man di. Nka i t'a saya tɛ. Min ye dalimasigi caman kɛ kɔni, n'a jara a la kɔni. Zana de yan foli a kɛra yan kɔrɔbara la dan ko bɛ solonna dɔn nɔntɔmani tununnen na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ne nɛgɛba dɛsɛra bi wulada in na. Kaba a y'a satigi bara. N bɛ taa n tulo da Daramani Ɲamile kaburu la, ka n bolo fila fa bɔgɔ la, kaburu bɔgɔ la, ka n sigi. A k'a ma ɲininka kosɛbɛ. Kana b'u barika da. A ka saya ka na ka n'o tɛ ni ne tun ye nin yɔrɔ nin fɔ filababa ye, ee, a tun tɛ seli sɔrɔ. Nin ye waraba bolo le kɔ. Sini sɔgɔma filababa tun bɛ ne sɔn minɛnkɛ ɲɛnama la kɔni. E filɛ nin nɛgɛ wolola. Est-ce que nɛgɛba, i bɛna se k'o ɲɔgɔn kɛ wa? Nɛgɛba kɛɲɛba kɔrɔ, ne tɛna kɛ Mali sugu ko dɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman. Yɔrɔ ne tɛ Mali sugu kɔ, n tɛ dagbɛ sugu kɔ, n tɛ sinsin sugu kɔ, wa n yɛrɛ fana tɛ lafalɛ sugu kɔ. Mali sugu tiɲɛ. Ne mago bɛ minɛnkɛ la kɔni. Ah, sogo min cɛ ka ɲi. Nansaraw k'a ma ko gazelle. Umaru Nɛgɛba, i bɛna se ka n sɔn a la wa? Kabako. I bɛna se suruku kuru. Ne dɛsɛra, i tɛ vie fana wele Segukaw fɛ. Filamana sira tigɛ an dalaba. O ye bɔɲɔgɔnko donso denmisɛnnin tɛgɛla teliman dɔ ye. Kɔdon sɔn. Segu kɔni. Yanni fangalan den kɔrɔ ne ka jɛ a bɛɛ ni Ala cɛ dakɛ kurun fila ye ala kurukuru man di dɛ. Dansɔgɔ. Fanga ala dali ko bara joli tulu dunu na. N'a wele ta Dusukasi na salifu la nɔgɔ. Kabako. Aa, o gɛlɛyara. Salifu tɔlɛ ye dusukasi dɔ ye. A ka wele telefɔni na Bamakɔ. K'ale watɔ wula fan da ni wula fan tɔnɔ. Nka fɔ juru a ma faga la salifu. A bɔra se ba da wala den kɔrɔ tagaw la. I k'i kɔ don bajiw bolo. K'i ɲɛsin bugula basigi yɔrɔw la dɛ. Dakɛ wolonfila bɛɛ ye. Nka a lona ko ni duguden ko tɛ kelen ni. Fagala salifu wala den kɔrɔ daga la. Ko ɲamuru bajiw la k'i kɔ don. Ee ala. A y'i kɔ don da bɛ la fa ala. E Ala, mun donna na? A fɔɲɔ lalen dɛ bɛ k'a yɔrɔ min. Dakɛ wolonfila wuli dɛ. Ka na kɛ segin nɔ. Kabako. O ni bila ɲɔgɔn kɔ ka ba tigɛ fagala salifu. E Ala. A di lɔ k'a kɛ kesi o dusukasi n'a salifu min na. Dusukasi o kɛlen bana de fagala salifu la. A nalen dugu la Bamakɔ k'a nalen bana furakɛ la bana ma bɛn bɛn. Ɲɛjugu ɲɛɲuman. E Ala, yɔrɔ siri bɛ bana tɛ bɛn o. Cɛbakɔrɔ n'a dusu taara lahara. Fangalakaw ka donni ye kɔni. Kabako. Baadiya lolo ɲagara ko yaya ye boli la bawulenda la. A barika ɲarako y'a ye kɔni kɔmisi la. Ne bɛra yaya min a diya lolo. N'a mana so a sigilen kaba la. Fo na k'i ba muso yi dɔn ka wɔ koro wari. Ee, kabako. Dan fere bani kuyan fere ma wakatu da bara ma denkɛ tora bɛrɛ kankuru. Ko ne le sigili yɔrɔ lɔ. An bɔn? Umaru Nɛgɛba. Sigi sugu lɔgɔ tɛ n'a bolo. Dakɛ sira sugu lɔgɔ bɛ na a bɛna se kunɲɔgɔn dɔ ti la dagbɛ kɔ. Ne yɛrɛ bɛ bɔ dagbɛ ɲini. Nka a mana wana dagbɛ faga Umaru Nɛgɛba. N b'a ku tigɛ ka to wula dɔ ye k'i wele ko ala sogo ta b'o yanni Bamakɔ cɛ. Sogo bɛna tiɲɛ n bɛ. N bɛ tɔgɔ diɲɛ diɲɛ. Yɔrɔ Sidibe, a ne kɔni tɛna a tɔgɔ tiɲɛ, nka ne mago bɛ min na kɔni, seliba in na kɔni, ne mago bɛ minɛnkɛ ɲɛnama la kɔni. A ka juru don a la, kana di namara faama ma ko tɔgɔ sɔrɔ. Ni wala ne tolo dunu kan rɔ. Nɛgɛbalen ko fantan su tɛ don kuma caman ko fantan ni ɲani ɲani fantan salo diɲɛ bolo la. Donsow bi fo. Selila i mana sa o bɛ masele. Donsow kanubaw bi fo. I bɛ masele kona mana sa i bɛ masele. Muso mana sa i bɛ masele. Jalo mana sa i bɛ masele. Fantan mana sa i tɛ masele dunuya. Nɛgɛ kɛrɛfɛ jurusen in bɛ ko laɲini. Ni dɔnbaw dɔgɔyara. Misiri da la jɛnɛya i la n'i ye seli la n'i tɛ seli la cɛ ko nkalon ko ma seli dɔn fɛ ko tɛ dɛ. Aa nafolo nɔfɛ ko ni dunuya. I ka kule ka mɛn lahara bonda la a bɔ ka mori bonda. Kabako. Mori ka fana ma ko lahara ka di. Ah bon? Ko nkalon kuma. Ee. Mamori ye fitiri seli la tuma na min na ne nan dɛ kan tɔgɔma wa don sari dɔ ne ma kule ka mɛn ne ma ŋunuŋunu kan mɛn lakara ka den kalo kuma lakara mari Umaru Nɛgɛba Sidibe mɔgɔ sirilen ko tɔ tɔgɔma min na tɔgɔma o tɛ di ala jɛnɛ malege t'ale ko tɛ ye diɲɛ dɔ tun siga t'o la lɛfara numu kɛlɛra kabako bɔlɔkɔrɔ sanki lara bɔlɔkɔrɔ kiriba la tuguni. dusu jana sule bɛ aw bara la an bɔn madina jasa amadiya kabako lɔbɛrɛ wula da la sule ka dɛgɛ minɛ a nɛgɛ kan na bamanan morifa la kunya kelen k'a dɛgɛ fila to kun kan dɔ yala Kabako. Eh, sule sule bara la ah kabako Umaru Nɛgɛba nba ne kɛra se dusu yala k'a fɔ n ɲɛna ne kɛ n dɔɲɔgɔn kɔni fɔ dɔ yala n b'a fɔ julalu ye n ka wuli ta jula donso kɔni tɛ cɛ ta de donso kɔni tɛ muso ta de donso kɔni tɛ donso kɛ ta de donso kɔni fa ko sogo ko ni wari ko tɛ siga t'o la ah ne ka juru nin fɔ konarɛ sunkalo ye sa bɛlɛdugu sa sunkalo konarɛ fatu denkɛ A ye mun kɛ? a ka fana juru fɔ yɔrɔ ma juru fɔ yɔrɔ ma sabari daga nɔntɔ datugu ne bolo An bɔ? daga nɔn bara da yɛlɛ diɲɛ lolo daga da yɛlɛ sira bɛ kɛ warakala de b'o bolo la o kɛra nka sunkalo muso sigilen banankabugu la la ah ani ne kɛ a wuli kan tɔgɔma kɔ banangula fɛn na ne wula bantana kɔ den yɛrɛ nin da la fayiri selen tuma na min na an ka bɔ den yɛrɛ ni kɔ bila bilen da la ko an sigi ntunkun fɛ yi ala dansɔgɔ sanmisɛnnin kɔrɔ warakala nalen yolololo a ka tabila warakala na tɛ bulonde fɛnɛ la an bɔn plɔnde o kala den wuli se ka di o fatu den kunna wuli ka kunna yɛrɛ sunkaro wuli ka juru kan na mɛn yɛrɛ e bala bala an ma sabari i ma dununjugu fɔ ba yee ne faga kɔmi ye bɔ ni su n'i kɛra i fari ka k'i binbari dagɛ taara sogo lɔgɔ bɛ na wuli k'i sa sama k'i minɛ ma sama k'i kunbara ma tɔgɔma k'i dan tɔgɔma k'i ɲuguri ɲuguri jeliba dɔ dansɔgɔ ah n'a wolo tɛ jula ah donso man ca a jara nɛgɛ ye ne wala dansɔgɔ a jara nɛgɛ tɛ miiri laban a jara nɛgɛ tɛ siya la kabako siga t'o la wa kila ka warakala minɛ a kun kana mugu kɛ ɲɛ kelen ɲara ko k'aw ka jagara jawa ah ɲanikala kɔmɔ barika o b'o kɛ ah Umaru nɛgɛ nɛgɛ babara don wula fɛ naani wula banda ka wula jula kolo tɔgɔma ka wula gona kolo tɔgɔma ka labancogo an bɔn wa konguli baro kɛ ka dɛgɛ tara lɔlen kabako ka taa bila nɛgɛ dun na sanwale ma Ma dun dun. dɛgɛ tara kelen feere de ye banbagatɔ feere dansɔgɔ ka kaman kɛnɛ den kɔni fɔ seri ma ka kɔdi ne juru fɔ yɔrɔ ma Bamakɔ o kɛra Umaru nɛgɛba dansɔgɔ o dagɛ sugu o ba ne dun na an bɔn manakɛ wele ni wele sogo kɛnɛ la dagɛ dansɔgɔ maa mi wele sogo la dagɛ wulabara so cɛ kereke da a jurɔ kurulen ko finikan kalan ni ka dabara jɛ i n'a fɔ nɔnɔmina kɔrɔta an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di an lamɛnbaajɛkulu fɛn fɛn ni olu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la nin waati in na minnu bɛ k'an lamɛn farafinna ani farajɛla an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ an bɛ karamɔgɔ Lasinɛ Sangare an b'a sɔrɔ ni k'a fo Sigiba Sangare an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo nin waati in na u bɛ laminiw la ka fɔ bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ o foli kelen o bɛ di Samu Jalo ale ma Siriman Jalo denkɛ ko ne ko k'a ko k'a dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan nɛgɛ karafe ni tun ye Yɔrɔ Sidibe a ye min fɔ Umaru Nɛgɛba Tarawele ale ye Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka sanyɛlɛmaw senfɛ i ka fɔ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen i ka fɔ ni tun ye o nɔrɔbila ye bi su in na ni k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na an bɛ foli di Buguni n'a nɔgɔndugu donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma n'an ye Umaru Nɛgɛba Tarawele yɛrɛ sɔrɔ ni k'a fɔ a ka denbaya la yen ni waati in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a di Sɔgɔni Segu Batirina ko den an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ Lɔni kulu sanfɛla la Masabilakurakaw fɛ yen ka foli di Masabila Karimu ale ma Dankɔrɔba in ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ Masabila Daramani Bilen an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na ka k'a fɔ n terikɛ bɛ yen Foroko funankɛnin fitinin donsoya kɔnɔ bi ka k'a fɔ min bɛ ka jɔyɔrɔ la bin faga nɛgɛ karafe min kalikan tɛ kɔrɔbɔla an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ o foli kelen an bɛ o kɛrɛnkɛrɛn ka taa Worodarakaw fɛ yen nin waati in na karamɔgɔ Saka Tarawele nin bɛ bali maa caman na Worodara Saka de ko ko an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Foli ni tantu ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔ k'a di k'a fɔ Buguni n'a nɔgɔndugu donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa Wasolonkaw fɛ yen nin waati in na. An bɛ foli di karamɔgɔ Dawuda Sidibe, an b'a sɔrɔ ni k'a fo Badugukaw fɛ yen nin waati in na. Yarɔ donso don, bana donso. Ka o foli kelen ta ka bɔ Wasolonkaw fɛ yen, an bɛ taa Laginɛ Dangakɔrɔ, Abudulayi Si, an b'a sɔrɔ ni k'a fo donso don, barisabula an ye ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ Numakan ka sayɛlɛmaw senfɛ, k'a dɔn k'a fɔ a y'a jira an na k'a fɔ ko ale ye donso kanbere, k'ale balolen bɛ Laginɛkaw fɛ yen. Foli ni tantu ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔ k'a di donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ jɛ ka sira di Madu Sangare Baya den Peni Peni, a ka sabula juru dɔ bɛ yen, an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ, ka an ka somaden cɛtigiw ni ka aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Ne kɔmɔ ye mɔngɔlɔnba. Mamadu ya foli kan ye Jakite ni su Mamadu ya foli kan ye Sedu denkɛ Mamadu ya foli kan ye ka bɔ Wasolon Madalonbali tɛmɛ kan mɛn siraba fɛ Mamadu ye kuma ye dɔn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ nin di an ka somaden cɛntigiw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnya na an ka kodɔn komatigiw kɔnɔ, seereya dɔnbaw, sandɔn koma ni kalodɔn komatigiw kɔnɔ, lonjan kuma fɔ baw, sucɛw kala ni sumusow kalaw kɔnɔ, madankolaw kalaw. An bɛ nin ta ni k'o don somaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ soma ni doma ni wayinba ani jinɛtigi, nɛgɛ kɛrɛfɛ ninnu tɛ kelen ye. An bɛ domaw fo, seereya dɔnbaw kɔni, domaw an b'u fɔ, banajugu kala tigilamaw an b'u sɔrɔ ni k'o fɔ. Ee kabako, nɛgɛ kɛrɛfɛ ni ka wayinbaw fo, koma yɛlɛmalaw wayinbaw kɔni, bamanankan n'a fɔ cogo don, an b'u sɔrɔ ni k'u fo bi, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ n'i ye koma ɲaga kɔni fɔ, a b'an hakili jigin dankɔrɔba dɔw la minnu ye so to an fɛ Buguni yan kɔni. E m'an kɔni fɔ Musa Kome wa Musa Kamara, ale taara faso Maliba in représenté fɔ Gambikaw fɛ. Ee kabako, a don ani an teri député ninnu de tun bɛ janto la ɲɔgɔn ani jinɛden Zumana ninnu kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ olu de taara Yaya Jame kabako, taara kabako yira Yaya Jame la kɔni fɔ Gambi. Kolokani tun tɛ Buguni yan. Sebu Ture ɲɛnama minɛ tun bɛ yan. Furankɛnɛ fitinin a tun cɛ ka ɲi, sanga b'a la, dawula b'a la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ a tun bɛ se kuma ɲaga in na kojugu. An bɛ domaw fo. N'an ye domaw sɔrɔ ni ka olu filɛlikɛ fɛn tigilama fɛn fɛn bɛ yen, olu bɛɛ de ko don, an b'u bɛɛ fo ko ni ko k'u dansɔgɔ. Ah! Nin ye dɔnni général de ta ye, somaw kɔni, torofere koma ni banjugu koma ni dununkɔrɔ komaw, sayasira koma ni nɛrɛkɔrɔ koma tigilamaw kɔni. Ah, jafɛrɛnba tigiw bɛ min? Kunberenci ani ɲɛgurenci, nɛgɛ kɛrɛfɛ o tigiw bɛ min bi? Kɔfɛ bila duman tigiw bɛ min? Kungo dunu ye bala balo tigiw bɛ min? Kɔntɔrɔn bilen tigiw bɛ min? Ah, nankolon ka dagaba tigiw bɛ min? Dagaden tigiw, aw ni ko. Barisabula ko n'i bɛ jate daminɛ, k'i b'a daminɛ ko kelen. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni nankolon ka dagaba ko, a bɛ hakili jigin laginɛkaw ka dannikun na kɔni, laginɛkaw ka torofere kɔni, kɔntɔrɔnba tigi sigiri magara la kɔni, danga kɔrɔ n makan dunya de ko don. An ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ, kuma jugu tigi kɔni, sere kun de tigi kɔni. Aa kabako, aa di mɔgɔlɔnba e ma bugulan ci ko kɛkɔrɔ yaku denkɛ Bugunikaw fɛ yan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ boli boli b'ale fɛ, a bɛɛ lajɛlen fili atɔ banbajigi tigi kɔni. Ah, Kunberenba tigi kɔni, Jafɛrɛnba tigi kɔni, kɔnkɔn sara tigi, nin bɛɛ ye Bugulanci Samakɛ de ko ye. Ah, kɔntɔrɔnba tigi kɔni, danan jɔtɛ ani danan birisa. Ee, ne kɛrɛfɛ wa ɲininka jugu tigi fana don. Ah, Bugulanci Samakɛ funankɛnin fitinin, ne kɛrɛfɛ a bange ma san 40. Boli boli b'ale bolo, a boli ni kelen kelenna bɛɛ lajɛlen y'a tigiw de kɛlɛ. Kalikan bɛ somakɛ min na, ko ne ko k'a ni ko Safiyatu furukɛ de ko an tɛ Lasinɛ Dunbuya fo. Fakoli kuma ni fakoli da, Bugulanci ka kalanden don Buguninakaw fɛ yen kɔni, Jafɛrɛnba tigi kɔni. Ah, Numucɛ Konatɛ dalen bɛ Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen, o ye Bugulanci ka kalanden don, soma tubabu kɔni. Koniba Tarawele dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen. Ah, nin bɛɛ ye Bugulanci ka kalandenw de ko fɔ ka ah Ibi, an b'a jɛɲɔgɔnw fɔ. N'an ye Bugulanci fɔ, an b'a dɔgɔkɛ Sinɛ fɔ. Bugulanci ne karamɔgɔkɛ ye nabila Sinɛ kɔni. An tɛ somaw ka général dɔ fɔ wa? Somaw ka dan dɔ kɔni, somaw ka jaramangan dɔ Bugunikaw fɛ yan kɔni, n'ale bɔra ka ban, ee, o soma bɛɛ bɔlen aa, kuma n'a fɔ cogo don. Ne kɛrɛfɛ ko n'an bilara min na, ko ka hakɛ to. Kanko man tɛ dara dɔnkili la tɛ gansan. Bugunikaw ka sabani sinɛ ko tɛ, somaw la jaramangan. Sogolon denkɛ ka ko don. Ne kɛrɛfɛ sabani sinɛ kalikan tɛ kɔrɔ sitanɛ dennin kelen kɔni, Bugunikaw fɛ yan kɔni, dankɔrɔba in kan ni ko. A terikɛ bɛ yen, n'o ye n kɔrɔkɛ Dirisa Sangare IBG, an b'a sɔrɔ k'a fɔ Musabilakurakaw fɛ yen. Kɔrɔ Jagare kow bɛ bolo jumɛn, bɛɛ tɛ se, bɛɛ t'a ɲɛ dɔn. Dɔnni kuma in fɔli fana ka nɔgɔ dɔ da ni dɔnni b'a la kelen. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, walahi ala, sabani sinɛ ye dɔnni. Somakɛ min bɛ taa Turquie, i n'a fɔ a ma taa yɔrɔ. Nɛgɛ somakɛ min bɛ taa États-Unis ka taa sumaya kɛ. Farafinw jigi kɔnɔ, ne m'a fɔ yen ko n'a y'a sɔrɔ barama naani bɛ farafinna na, nɛgɛ kɛrɛfɛ n ka barama yiri kelen ye sabani sinɛ ye wa. Sabani sinɛ, Turquie kaw bɛ cogo di? Cameroun kaw bɛ cogo di? Somakɛ min taa yɔrɔ man ca, n'a kuma yɔrɔ man ca, Sogolon ka sɛbɛ ye ne ko nɛgɛ kɛrɛfɛ se b'a ye wa a fana b'a diya lɔnni nɔ mago dɔ ɲaale ma kɔni, lɔngo y'o fɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n tɛna funankɛnin dɔ ko f'u ye Musabilakurakaw fɛ yen. Somaya jinɛ bɔlen bɛ mɛlɛkɛ min ye kɔni, sumaden ni kɔkɔden, makɔnɔkaw ka mɔgɔya jiri. Masabilakurakaw ka doni kɔni, baba dɔgɔkɛ kɔni, Bugunikaw ka kɔlɔbɛ kuba. Musa Watara ale ma ɲinɛ. Musa ale fana ye soma kɔrɔtɛtigi dɔ ye. Marshal. An b'a ka kalandenw fɛ yen, Tayiru ni Adama, ko ni ko dan ko bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ kɔni, Miyanka somaw. Na ko duman jɔnni ye tɛ ni sabu tɛ, ayi, o ko duman tɛ diɲɛ na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko duman tɛ diɲɛ na ni sabu tɛ min na kɔnɔ, wa ko goman fana tɛ diɲɛ na ni sabu tɛ min na kɔnɔ. An tɛ sabu fo sabu. N'an ka taa ɲɛnukaw fɛ, ɲɛnukaw ka banamini kalaman bɛ yen, ɲɛnukaw ka ɲɛnu masajan Maro denkɛ. Baasi don fini ko boloso laadakɔrɔ ɲɛmaaba de ko ɲɛnukaw ka masajan dankɔrɔba ye kan ko don fini ko ka gɛlɛn bolo maa mun de ye ni ko i Tarawele Turamagan Bugunikaw ka Bɔlɔkɔrɔ Seyidu bɛ Turabugulakaw fɛ Torofere komatigi kɔnɔ sumusow kala ni sucɛw kala kɔnɔ madankulaw kala kɔnɔ kabako nɛgɛ kɛrɛfɛ cɛw ma ban, cɛw balolen bɛ dugukolo in kɔ kan. Sidi Ture i dansɔgɔ ni ko fini ko ka gɛlɛn so Musa Watara cɛw ma ban, cɛw bɛ dugukolo in kɔ kan. Bɔlɔkɔrɔ Seyidu kɔrɔkɛ bɛ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ Fajo Bakari, an b'a fo k'a ni ko walama Tarawele bɛ yen, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Saya sira, saya sira tɛrɛ ko man jugu ye, saya sira. Ntori kɔrɔ tɛrɛ ko man jugu ye, ntori kɔrɔ. Ah bon? Ah! Jarankɔrɔba tigi. Fini ko ka gɛlɛn so. O o Baasi dun fini ko. Mamadu Jakite ni su. Ne kɔrɔ ni su. Mamadu Jakite ni su. I y'a dun mun ka di. Ka fi ɲɛna. I terikɛ b'i ye ko Burukina. I y'a baro ka di. Burama Diribe. Munika y'a dun mun ka di. Burama Diribe. Yɔrɔ denkɛ. I y'a dun mun ka kɔrɔ ya se dun ni wula. I ma dun ka mɛ segu ka sangari ko baro ka yala. Laban wada yala. Laban wada ma. Ɲagba faga ko tala jabadu mamisa. Baasi dun fini ko ka gɛlɛn so. Cɛkɔrɔba Jara bɛ dugunnakaw fɛ. Jafɛrɛ man tigi, turabu tigi ani kɔntɔrɔnboli tigi. Yiri tigi ni dabari jugu tigi kɔnɔ. Cɛ bi saba gindo tigi kɔnɔ. Cɛkɔrɔba Jara. Ko daɲɔjule daɲɔjule i ma lɔ daɲɔjule tɛrɛ ko ma jule daɲɔjule. Ko tagaba tagaba yanfule i ma lɔ tagaba le ko ma jule tagaba. Komidala b'u nula laban wada. Cheikh Umaru, Cheikh Umaru Jaabi bi fo Faran kɔnɔ. Maraka soma kɔni Cheikh Umaru Jaabi. Dugunnakaw fɛ yen kɔni Maraka soma Cheikh Umaru Jaabi de ko don. Bi su in na n ka foli b'a ye. Ko ne ko k'a ni ko. Sujala tumun dɔn jagi jagu ye nula ka bɔ kabaya jagi jagu ye nula a to ma minɛ tuma ye ni Ah bon? jagi jagu ye nula O kabako. o fana bɛ yirimajɔ kaba jago denkɛ ji ni nula ni ye tɔgɔ ye ani suraba dɔn An bɛ Isa Tarawele fo. Isa bolo kelen de kɔnɔ. jagu ye ni su ko dibi kɔrɔ ko dibi kɔrɔ i ma dɔn doli kɔrɔ tɛrɛ ko ma Dibi tigi kɔnɔ. doli kɔrɔ nani kun An b'a sɔrɔ k'a fo Bakariba ka kalanden. ne tɛrɛ ko Ni ka Bugunikaw ka Bakariba an b'a fo Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na. saya tɛrɛ ne ko saya tɛrɛ ma dɔn saya dira tɛrɛ ko ma dɔn N'a ye kɛrɛfɛ juru bɛ k'a fɔ cɛ min ko ne. laban wada yala laban wada ma dumuni Jama noir. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ale ma ɲi, a bɛ Bamakɔkaw fɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛna Mahamadu Jakite baro dɔ kɛ don dɔ kɔnɔ. N'o tɛ an tulo bɛ ɲɔgɔn tɔgɔ la nka an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na. Nin waati in na yɔrɔ a bɛ baro kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ko n bɛ fɛ ka taa nɛnda la ni ka nɛnda i n'a fɔ manden quoi n'a y'a sɔrɔ n'a ka di kɔni. Jama Noir kɔni Mahamadu Jakite. Bɛɛ t'a ye bɛɛ b'i ko fɔ nka bɛɛ t'a ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ Bakari Sangare namara faama ye animateur min ye. Ne tɛ kulukulu bɛɛ ka bonda la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne tɛ boli dɔnnibaa bɛɛ nɔfɛ. Mahamadu Jakite Jama Noir. Nɛgɛ kɛrɛfɛ festival dɔ senfɛ ale ye Madu Sangare sɔn fɛn caman. N bɛ fɛ k'a dɛnɛn ni k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ n'a bɛ yen. A ko k'a bɛ yen o. Jama Noir ko k'a bɛ yen kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n bɛ fɛ ka taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ n'a ka di kɔni. N'a b'a nɔ na n'a bɛ kak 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 kak. N'o tɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ soma caman bɛ kɔfu ye. N'i taara i bɛ taa sɔrɔ olu tɛ yen. Jama Noir i tɛ sira bɔ. Ne bɛ Buguni de Bakari Sangare namara faama. Radio Arc-en-Ciel la Bugunikaw fɛ yan. Kabako. Cɛw de ka di ne ye. Kogilan mansaw kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ est-ce que Jama Noir b'a diya fɔlɔ wa? Yɔrɔ denkɛ. N'o tɛ sabani sinɛ b'anw fɛ Buguni yan kɔni. Dakurunya kelen a barika ale ye sifa wari caman na kɔni ale ko ko sumaya masiri dɔ ye nafolo ye. Ko ka gɛlɛn so n'o tɛ Jama Noir a barika ne kɔrɔkɛ Madu Sangare Baya den pini pini kɔni festival dosɔngɔnin dɔ senfɛ kɔni ale de sababu ye sumaya ca denmisɛnnin caman ye. Jama Noir kɔni ko ne ko kani ko Jama Noir ka di wa? Mamadu Jakite Sabasi i bɛ yen wa? Ne bɛ yen Bakari Sangare namara faama bɛ fɛ k'a dɔn. N'o tɛ i ka baro bɛ kumaso in kɔnɔ yan don caman. Nka bi Ala y'i garijɛgɛ don a la kɔni. Ko ka gɛlɛn so. Nɛgɛ kɛrɛfɛ walima a bɛ se ka koma lɔ wa? N'o tɛ dɔnnibaa bɛɛ tɛ koma lɔ. Soma bɛɛ lajɛlen tɛ se ka koma lɔ. Ayi ayi ayi. Musa Wadara walima soma minɛ soma don wa? Mamadu Jakite n'a y'a sɔrɔ ni soma minɛ soma don dɛ. Cɛ y'i ka di namara faama ye. Ko dilanna y'i kɔni. N'u bɛ se ka koma lɔ. Sɛbɛ yɛrɛ fana bɛ minnu na. Barika bɛ denkɛ minnu fɛ ko la. Olu de ka di namara faama ye. Ko ka gɛlɛn so. N'o tɛ ɲamakɔrɔ fila ninnu baro jara namara faama Modibo ni Zumana kɔni Alhaji Soliba Fɔnba den gamaden ɲɔgɔn ye balo kɔni turabu barawutu tigiw kɔni kabako Jama Noir i bɛ yen wa? Mamadu Jakite Jama Noir i bɛ yen wa? N'o tɛ u ko n ma ko Jafrɛn Jafrɛn tɛ se ka k'i fɛ k'i kɛ maɲumanko soma ayi o kɛ man di o. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni Jama Noir dɛsɛra ni somaw dɛsɛra n bɛ taa association jigiyabulon cɛdenw nɔfɛ kɔni walima ni donsow dɛsɛra nɛgɛ kɛrɛfɛ n bɛ taa association jigiyabulon cɛdenw nɔfɛ kɔni n'o tɛ funankɛnin damadɔ b'olu la olu ta u ni ye olu balolen don Seyidu Alifuseni Konare jigiyabulon secrétaire général kɔnɔ Bugunikaw burankɛ walima n bɛ taa Sɛki Jalo nɔfɛ n'o bɛɛ lajɛlen dɛsɛra kabako n bɛ taa Jɛnɛba Nantumɛ den nɔfɛ n bɛ n to yan n b'a wele téléphone na Sɛki Umaru Tenbeli n ko Sɛki Umaru Tenbeli somaw bɛ fɛ ka dɛsɛ donsow bɛ fɛ ka dɛsɛ namara fama kɔrɔ kɔnɔ. N'o tɛ Seyidu Alifuseni Konare seli sera ka ban ko in bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛlen birisa ɲagamina k'u don ɲɔgɔn na seli ko in bɛ kɛ cogo di seli saga ma sɔrɔ n'o tɛ n bɔra ka Umaru Nɛgɛba Tarawele n ko ale ma sisan ko n t'a ka saga kɔ n t'a ka bankɔrɔn kɔ n k'a kana n sɔn nafolo wari la n ko fɛn dɔ ka di n ye min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ animateur ye fɔlɔ n ko Umaru Nɛgɛba Tarawele n k'a ka n sɔn minɛnkɛ la kɔni n k'o kɛ seli lahiya ye Seyidu Konare o ma n jaabi fɔlɔ ne donsow dɛsɛra n bɛ taa turabudalaw fɛ yen mɛ Seyidu Konare Mahamadu Jabate dafalen don ye wa donso don wa walima Salifu Togola ka kalanden dafalen don États-Unis ye wa donso don wa ko namara faama bɛ k'a ɲininka ko ni a y'a sɔrɔ ko ne donso don Mahamadu Jabate de ko don Karafi wasolon dugulen den kɔni n'o tɛ Salifu Togola tun ye jigi yiriba ɲanjilakaw ka kunba tun ye jigi yiriba ale ye mago caman ɲa bunadamadenw ye ale tun tɛ animateurw ka ko tulonkɛ la fɛn tun b'a fɛ a fana tun b'a diya Ne bila wo wajulu la tuma ni ne bonya wajulu laban wata ne wale wajulu jagamana ne bonya Buguni laban wata ne wale wajulu jagi ne bonya la ye laban wata magaduba wuli ka bonya la yan laban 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 wata dugu fa ko ma Basi don fini ko ka gɛlɛn so foli ni tanto ni waleɲuman dɔn o bɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a di Manden ni Wasolo donso wa karafe somaw bɛ sɔrɔ ni k'u fo domaw yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ ni k'u fo wayenbaw yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ ni k'u fo senkolaw bɛ sɔrɔ ni k'u fo an ka moriden kalatigiw kɔni so cɛ ni kungo cɛ maɲumanbali tɛgɛla jeli ma gɛngɛrɛnin fi simo sɛgɛnnen kakuru donsomusow yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ ni k'u fo senkolaw n b'aw fo waati kɔfɛ o tɛ waati ye waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye donsobaw aw tun jɛna ka waati min suma k'a di arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso ma ko ka donsow baro ka somaw baro ni ka domaw baro kulun sera san kumaso tun kɔlɔsilen don Aba Jakite musow ka aba sanankuruninkaw ka yaya Musa Watara tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen tun lakɔlɔsilen don arajo Arc-en-Ciel ni réseau Mamilɔn ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la Bamakɔkaw fɛ arajo Tisana Bamakɔ ɲamana ka dabɔ ni ka ɲɛsin ATT bugu ma karamɔgɔ bɛ kɛ i ko Sikasokaw ka cɛnin kelen dankɔrɔba in k'a ni ko k'a dansɔgɔ tonton Modibo Fode Sangare ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ jigiya minɛn tun talen bɛ ni ka sigi association jigiya bulon maaw kan nɛgɛ karafe ni kuma kalama donsoya dɛmɛba ani donsoya tɔgɔtɔba an ye bi ta kɛ fini bilankɔ Bakari Sangare namara faama ne de tun bɛ yan bi k'aw baro aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 13 waati kɔni nin kumaso kelen in kɔnɔ yan kuma la gasi tɛ ban n'a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la o kan to kɔntɔrɔ ni janɛ mane mori nɛgɛ karafe o tigi kan to dankun ye aw k'an bɛn n'Ala sɔnna ma ni k'aw dansɔgɔ ni taa ni sisi ani fɛn bɛɛ lajɛlen